Trump ka fanga ye kojugukɛla 538 minɛ minnu man ka kɛ yan sariyatigɛ la. Maison Blanche ka kumalasela Caroline Leavitt y'o laseli kɛ X kan. A ko mɔgɔ 100 gɛnna ka bɔ jamana kɔnɔ sɔrasi pankuru kɔnɔ. Jamana kɔnɔtalaw gɛnni wulikajɔ baara min ka bon tariku kɔnɔ o bɛ sen na. Kumalasela y'a sɛbɛn ka fara kan ko layidu tɛmɛna tile damadɔ Donald Trump ka fanga sigili kɔfɛ. All illegal entry. Donald Trump tun ye layidu ta ko a bɛna binganiba kɛ jamana kɔnɔtalaw kan minnu tɛ sariya kɔnɔ a ka yɛrɛfɔ ko waati la. Wa a y'a ka sarati filanan daminɛ ntɛnɛndon ni sariya dɔ ye minnu tun laɲini bɛ ka dan sigi u ka nali la Ameriki jamana kɔnɔ. A ye gɛrɛnte yamaruya n'o ye état d'urgence laseli kɛ woroduguyanfan Mexique dancɛ la ka sɔrasi bilali laseli kɛ ka sɔrɔ a ye layidu ta ko a bɛna dunanjuguw gɛn. Waati dɔɔni ka kɔn Maison Blanche laseli ɲɛ, New York dugutigi n'o ye Ras J. Baraka y'a jira a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ alamisadon ko tungako ka lakanabagaw ye bingani kɛ sigida baarada dɔw kan ka dugudenw minɛ ani jamanadenw fana ka sɔrɔ u ma yamaruya sɛbɛn jira nin dugu nin kɔnɔ New York kɛrɛfɛ. Duniya keleyatɔn ye jaabi teliyala jumadon ka hakilijigi kɛ Washington ma ko kalifadenw walifaso la n'o ye asile ye o hakɛ danna diɲɛ bɛɛ kɔnɔ.